nyen kala ye ne bokolo la ne afa ye ne darata ne kadaka kuma Bamana foli kama ngoni ki bi farikolo yoro do be tɔgɔ fɔ i bɛna dɔ fɔ i denw ni dɔgɔninw cɛra o bi bɛn dɔ ka dɔgɔyama ma kuma bɛɛ man ɲi fɔli kama kula ka dɔ a ye sabali a bɛ kana ni nasira o nasira in tulo bara wa ne ye dunan de ye kula m'o dogo maa si la n y'o fɔ karamɔgɔ bɛɛ ne ye dunan de ye kula wa o dunanya in dɛ o ɲɛɲini ka dɔn n yɛrɛ ɲini ka dɔn o de ye ne bila n na ka d'a kan kula bɛɛ b'a kalama ne tɔgɔ dalen bɛ mɔgɔ min na kula ne ba kɔrɔkɛ de don Bakari Jalo a kɔni a bɛɛ bɛ Jalolakaw ka du dɔn ne ba kɔrɔkɛ de don ne ba ma denmuso sɔrɔ ne de sɔnna denmuso baara ma ne ye baarakɛ n ba ye kula sugu kɔnɔ a ye filaw ɲininka kula ka den tɛ yen ne filan na min b'a fɔ k'i y'a k'i ba ye waso tɛ dɛ a ye dɔ wele ka na n'a ye réseau kan a k'a fɔ k'a y'a kɛ an cɛmannin na ma cɛmannin ka sinbala yaala i ba ye kula cɛmannin ne filan kula ka den a bamanan sogola n'a maraka sogola n'a ye cɛ kelen ta n'a sera ka n'i jɔ réseau kan ko Bakari ko ne fana tun b'a ɲɔgɔnna kɛ n ba ye an ka denmisɛnninya kɔnɔ fo n b'a fɔ min ka kɔrɔ ne dɛ ne ni min ye filan ye ni n ma da fara ɲɛna a k'a fɔ ma ko tu ko mɔsidenw na ɲamaden tatɔ filɛ nin ye a y'a wele ka na n'a ye ne de ko ten ne balimaw kabini ne dara ne dalen bɛ fɛn min na ɲɛnamaya kɔnɔ o tɔgɔ de ye ko duwawu mais duwawu jalan nin tɛ dɛ ayi duwawu jalan nin tɛ nka kana bila cɛ ko a tɛ cɛ min dɔn duwawu jalan nin tɛ ne y'a min kula de aw hakili la ko réseau la kuma dɔ a bɛ ka taa mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ fu karisaw ye karisa lafili o ni karisaw kɛlen ka ɲɔgɔn dɔn u ye sɛtanɛ mugu k'a kunkolo la u ye jinɛ banfila don a kan na n disa dɛ a bɛ ka baga mɔgɔw ma ka maa jurumu cɛ k'a fara a ta kan maa ma ne lafili kula ka denw maa ma ne lafili ne y'a fɔ a ye n ko ne dara tan de maa ma ne lafili maa ma ne lafili dɛ ne kɔrɔbalen ne bɛ gɛrɛ n ba la de n b'a ɲininka n ko ne ba a bɛɛ b'a dɔn a bɛ balo la yen nɔ a ma sa dɛ a bɛ se ka taa ɲininka ka d'a kan aw bɛ ka kule ne dɔgɔkɛ min na n'o ye buwa ye o min y'a ka kutubuli bayanu ye ne y'a ɲininka don min na n k'a tɔgɔ dalen b'a mɔkɛ min na n k'a nana kula cogo min na n k'a b'a dɔn a ko k'o dɔnni nafa t'ale kan mais a bɛ si wajuli la dala kula kɔnɔ o nafa b'a kan k'a ɲininka a yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ an fa min na min yɛrɛ nana kula Kasimu Tarawele n ko a nana cogo min na kula n ko buwa b'a dɔn a ko a t'a dɔn kab'o don de an ka kɛlɛ daminɛ na ni bamananw ka kuma ko so dɔn o yiri dɔn ko yɛrɛ dɔn ko o nafa ka bon dɛ o tɛp an karamɔgɔ an ka foli belebele b'i ye ani wale ɲuman dɔn ko Sido PDG Sido PDG an b'i fo an ka le président directeur général an b'i fo k'i fo i jamu na k'i fo i ka hɔrɔnya la k'i fo i ka cɛsiri la k'i fo i ka wuli ka jɔ la mais ne karamɔgɔ n'a tun tɛ k'i ma baasi ye i sera kɛnɛ min ka jɔnya juru tigɛlen bɛ ka bɔ hakiliw la yan farikolo de bɛ bolo la anw bɛ ka farikolo de ɲini k'o bɔ bolo la jɔnya juru o tigɛra parap ka bɔ hakiliw la yan n'a tun tɛ k'i ma baasi ye n'i ye hakili ma sigi k'i hakili singa i badenw ma k'a dɔn k'i wolofin ɲɔgɔn don tubabuka mugan t'u kɔnɔ arabuka mugan t'u kɔnɔ wa u bɛ nin cɛsiri la u faso de ye u tɛ ka dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a la kuma dɔ la i bɛna dɔw faamu k'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ ka miiri tuma so ma jango k'o mɛn mɔgɔ wɛrɛ da i b'i hakili sigi k'a lamɛn bi kɔfɛ n'i nana anw ka kɛnɛ kan ka na anw denw n'an dɔgɔninw anw ka kalandenw nk'i kan'u suma ni hawa ni hadamadenya ye anw tɛ hadamaden ye anw tɛ hawaden ye hawa ye dilanfɛn de ye hadama ye dilanfɛn de ye anw ye danfɛn de ye an tɛ fɛn sugu kelen ye ne dɔgɔnin n'i ma dusu n ko n'i ma dusu ni se kɛr'i ye don o don i yɛrɛ ka wuli ka taa ɲɛɲini ko nkalontigɛla de ko ne seere bɛ ba kɔ cɛkɔrɔba min filɛ bada la an ka s'a ma a kɛra o ɲɛna ne hakili la o sɔsɔ man di kosɛbɛ dɛ e yɛrɛ ka wuli i ka taa Bagdadi Iraki
ibita simer cité ye no simer cité minu ye hawane hadama dila hawane hadama mi nani ibilisa julangolo tumi ɲɔgɔn u ka alijinɛ kɔnɔ jardin dede u bɛ k'o jardin min fɔ u kan bɛ e ka dugukolo de ma yan nɔ sinon yiri tu yɛrɛ t'o yɔrɔ la yan nɔ kamala e ma ko in faamu i hakili sigi k'a lamɛn ka ɲa olu ye caman fɔ dɛ olu ye bloku kɛ fo ka américain ka NASA bloku américain ka NASA ye satellite fɔlɔfɔlɔ min yɛlɛ sanfɛ pour aller avoir le civilisation comment on appelle extraterrestre u ye simérien ka kan de don a kɔnɔ i bɛ taa vérifier YouTube kan u ye simérien ka kan de don a kɔnɔ tellement que u dara simérien ka bloku la ko n'u ni extraterrestre ye ɲɔgɔn ye k'i b'a sɔrɔ u bɛ simérien ka kan de mɛn kɔsa in na an ka karamɔgɔ an ka kina Sɛganta Jɔf y'a bɔ dɔɔni kɔnɔ k'a yira diɲɛ na ko diɲɛ den fɔlɔ ye wolofin ye an dali i b'o san ba yiri ka jate yanni ka jɛman da fɔlɔ quoi jɛman dilanna de anw danna de karamɔgɔ an tɛ fɛn kelen ye kana suma ɲɔgɔn ma wolofindenw man ka don wolofin hakili bɛ minnu kɔnɔ anw tɛ hadamaden ye anw tɛ awadenw ye olu dilanna site kɔnɔ simɛrɛ awɔ Jifu y'a korondolu de bolo ka ziiri dama dama fara ɲɔgɔn kan ka jakoya hakilina kira dɔ dilan ka kabako bɛɛ ta ka nɔrɔ la k'o tɔgɔ ye Musa anw b'a yirila ya dani kɔnɔ ko danfɛn ma dan danbaga bolo min tɔgɔ ye Musa Jifu kisɛ kelen ma jɔnya kisɛ kelen kɛ Egypte hali n'u nana aventure la Egypte o y'a sɔrɔ pyramide jɔlen ka ca san 3000 ye karamɔgɔ ko dɔɔni sera o ma bi e t'a dɔn ko mɔgɔw bɛ Egypte bi ne kunsigi tɔmɔna mansiniw bɛ yen k'a da la minnu bɛ se k'a yira ko maaninfin kunsigi don bagan kunsigi don wa nin kunsigitigi a sara sifinyara a sara sijɛyara n ko nin kunsigitigi a sara a yɛrɛ ma mɔgɔ de kɛra nin sababuya ye sogo de binna a kan o bi dɔn bi dɔɔni kɔnɔna na olu de y'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na dɔɔni kɔnɔ ko Jifu tile kelen ma tile kelen kɛ Egypte o tuma an b'a f'i ɲɛna hɔrɔnya ni danbe kɛnɛ kan ko maa yɛrɛ de ma da danbaga bolo ko min tɔgɔ ye Musa jango e ka Ala k'o tɔgɔ f'i ɲɛna siɲɛ 80 n'a nɔkan fɛn kuranɛ kɔnɔ i hakili sigi u y'a ta ɲɔgɔn bolo de sigi fili k'a dɔn ko Musa ko Ala nana kuma ale de fɛ n ko min k'a ɲininka kulakadenw n ko aw hakili la ko kɛlɛ bɛ ne bolo dugu ma wa a y'a kɛ Buramana a y'a kɛ Sedu la a y'a kɛ jamana na o bɛɛ bɛ kɛlɛfɛn bɔ n ko a y'a kɛ ne ka du de la aw bɛ ne mɔkɛ min dɔn kula a n'a dɔgɔnin min farala n ko ne kɔrɔkɛ Madu a tɔgɔ dalen b'o de la o sigilen tun bɛ Kati o denw kɛra minisiri ye Musa ka temps na aw y'u y'anw ka so wa fɛntigi mɔgɔ bɛ fantan na wa jango a faralen diinɛ nɔfɛ aw ye ne fa min kelen ye kula dɔgɔnin t'a bolo cɛman na n ko dɔgɔkɛ kelen tun b'a bolo o sara ne de tigɛ kɔnɔ Libreville ne ko Gabɔnkaden aw t'a dɔn n ko a ye caman fɔ ne ɲɛna k'o tiɲɛna n ko mun y'o fara n ko diinɛ de don o tuma aw ɲɛ tɛ ne ni n dɔgɔkɛ la bi wa kula kanu sanfɛ n ko a ɲɛ t'an na wa mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ n ko diinɛ de don o tuma n'aw ko ne ka ko hali bi ko ne kana n cɛsiri o la ko ne ko n da la ko ma da mɛlɛkɛ ko la ne dɔgɔnin ko ne ma bɔ k'a seere an ka du groupe kan ko ne ma bɔ k'a seere an da la ko n dalen don mɛlɛkɛ ko la ko ni ne sara ale ɲɛna ko a y'i kale ko a tɛ seli ne su kan n ko n y'an kala a ye ni ne dara la k'a fɔ n da la a ye n ko ne bamanan dalen b'a la n ko danfɛn bɛ danbaga bolo k'a tɔgɔ ye mɛlɛkɛ don o don ni danbaga bɛ nin minɛ o don a ka ne nin bɔkolo bɛɛ lajɛlen nin minɛ ne ka maaya ka d'aw ma n ko n t'a fɔ n da la kulakadenw kɔnɔ a t'a ɲɛna ko ne bɛ tulonkɛra fɛn na dɛ n ko kɔnɔ a t'a ɲɛna ko ne bɛ tulonkɛra fɛn na a bɛ ka taa min don ɲɔgɔn kun ma yen nɔ awɔ ne ye n seko damayira kɛ diinɛ na n seko damayira wa o kana la maloya dɛ o kana la siran hali ni filimu seginna ka sini ne b'o ɲɔgɔnna kɛ mɛ ne y'a fɔ a bɛɛ ɲɛna n ko hiji kɛra ka ne yɛrɛ to Dubayi Dugure fɛ yen Dugure aw minnu bɛ taa Dubayi bi bɛɛ ka taa ka Dugure ɲininka 98 hiji kɛra ka ne to Dubayi Dugure nana mɔbili jɔ ko lillahi wa rasulillahi ko an ka taa Maka hali an bɛ ji min ko ale de b'a sara n ko ni y'a sɔrɔ ndalanba mɔgɔ bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ne balimaw diinɛ sigilen bɛ fɛn min kan ko mɛlɛkɛ ko ne ko a ma kabini ne dara ma da o de la a bɔra min nɔfɛ n y'a ɲɛfɔ a bɛɛ ɲɛna kɛnɛw kan ka nɔgɔ bɔ a la wa o mɛlɛkɛ ko n ko n y'a seere di a ma
denmisɛnniya na sunguruntigɛ nɔfɛ kula aka alimami min fil'a bolo aka kutubulu bayanu min fil'a bolo ngo aka kodɔnna min fil'a bolo Basiri ani ne taara kaburu dɔ la ne ye kaburu wɔra k'a ɲɛna Basiri jɔlen ye ɲɛgɛnɛ kɛ Basiri ka kɔrɔ ni ne kɔrɔkɛ kɔrɔba ye a jɔlen ye ɲɛgɛnɛ kɛ ko ne ye su wɔra ka ne ko maaninfin tɛ wa olu dalen bɛ mɛlɛkɛ ko min na ne ma da o la o y'a sɔrɔ ne ma deli ka se Bamakɔ yɛrɛ jango ka kuran ye ɲɛna kɔnɔtaw ɲɛna k'a daminɛna sɔgɔmɛ na ayi aw bolo ko k'a yɛrɛ bɛ ka dɔ fara fiɲɛ bɛ dɔ fara fatɔkɛ Julanbugu a y'a ko min ye o tɛ foyi tɛ ne na wa ne tɛ foyi min a kana taa nin si don n ka musokɔrɔba kunkolo la a y'a ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn a ka dan ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ foyi min pa paga tɛ ne hakili la pa paga n ka kɛnɛ bi de ka tɛmɛ kunun kan a bɛ bakari kelen min dɔn bakari de don fo ka su ko fo ka dugu jɛ mais ne y'a fɔ a ye so kɔnɔ de n ko n'i ye ne sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ n ko ni min sigi n ka so geren kɔfɛ k'i boli ka t'i ɲɛ da i ka jahanama ni alijinɛ kan k'i k'a fɔ ne ma ko tu ne ko n ko a ka bɔ de n'a bɛ se ka ne sɔsɔ min na a ka bɔ sa a ka n sɔsɔ hɔrɔnya ni danbe la an bɛ hɔrɔn kɛnɛ de kan n ko bamanan mankan don ne ma foyi kalan mais ne y'an ka du de kalan ka dɔnni sɔrɔ a kɔnɔ ka diɲɛ minɛ n'o de ye ka dusu ta n'o de ye ne ma foyi kalan kalannen y'u da ne bakari de kɔrɔ n ko a ye bɔ sa a k'a fɔ n ɲɛna ni yɛrɛ dɔn de ka di ni wali dɔn de ka di a ye bɔ kula ka don a ka sɛbɛntiya ne ye faso ta n seko damayira la n se ye min ye aw bɛ se ka sɔsɔ ka bɛnnasow ta ka basow ta wa ne de ko n ko ma da a ka alako la a ka alako ne tile kelen ma da la wa ne ma da la ka bɛn min ma o tɔgɔ de ye ko mɛlɛkɛ ko nin ne ma da mɛlɛkɛ ko in na je vois ça comme des montages voilà fo k'o ɲɛɲini ka taa n tɛgɛ dɔw kisɛ ka don min na jaja fɛn danfɛn yɛrɛ tɔgɔ tɛ n ko a bɛ se ka bɔ ka taa vérifier hébreu ka kan de don dans le langue hébreu mɛlɛkɛ ani wahu bɛɛ ye fɛn kelen i miiri bɛ ka min sama ka s'i ma ne bɛ ka min fɔ aw ɲɛna bi aw yɛrɛ bolo ko wahu dɔ de bɛ ka jigin ne kan wa o ye ne miiri de ye ne ma kalan n ko ne ye min ye k'a dɔn k'a miiri ka se k'a lawaleya hɔrɔn kɛnɛ kan ne bolo b'o saba dɔrɔn de la ni cɛ min bɛ se k'a sɔsɔ bɔ i k'i jɔ juma kutuba dɔ k'a di kulakadenw ma k'a fɔ kɛnɛ sinfon bɛɛ lajɛlen ma ko hotep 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 ko kalandenw bɛɛ ka kalanden laban mankan tun don bamanan mankan don karamɔgɔw ka kɛlɛ janna n ko k'a sebagaya d'an ma ni hakili de ye an k'a dɔn ni min fɔr'i ɲɛna ko n'a t'o kɔnɔ a tɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a kɔnɔ o gosi bolokɔ la i ka saba kɛnɛ ma o ma kɛ tiɲɛ ye o tɛ kɛ tiɲɛ ye o ni tiɲɛ tɛ kelen ye n k'o ye tiɲɛ sinɛ ye n'i y'i bala o la n'i m'i bɔkolo don dibi la i k'a fɔ an ma ko tulɔkɔ a tɛ sabali wa n ko a tɛ sabali wa bamanan bɔgɔtigiw ni pɛndɛliw tun bɛna kula sugu jɔ don min na u sinbara jɔlen a ka hakɛ to a fɔcogo la n k'o don la o y'a sɔrɔ i ka npogotigi kɔnɔma y'an ka dugu kɔnɔ npogotigi fɔlɔ min o y'a fɔ k'a ye kɔnɔ ta a ye kɔnɔ ta fɔ ka taa jigin hali a ma b'u ka du kɛnɛ na ka taa ɲɛgɛn na a ba bɛ taa palan de d'a ma so kɔnɔ n k'o kɛra anw balolen ɲɛna ko la a tɛ sabali wa salamu aleykum kɛra priorité ye don min na ɲɔmɔgɔden kɔnɔ ko yɛrɛ o yɔrɔ farala ka bɔ kuranɛ na anw ka dugu kɔnɔ wajibi tɛ se ka k'o kan alimami den ye dɔ sɔrɔ alimami yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ dɔ bɛ alimami denmuso bolo n ko dugu waritigi ye dɔ sɔrɔ dugu maafarin ye dɔ sɔrɔ dugu maanɔgɔ ye dɔ sɔrɔ n ko dugu sigi fɛn bɛɛ den y'a sɔrɔ e bɛ t'o wajuli kɛ misiri jumɛn na n'i y'o fɔ kula misiri la i kelen misiri bɛɛ bɛ taa k'i jɔlen to yen o ma tigɛ ka bɔ kuranɛ kɔnɔ aw bɛɛ ɲɛna wa n ko yɔrɔ ma tigɛ ka bɔ kuranɛ kɔnɔ aw bɛɛ ɲɛna wa a t'an bɛɛ bolo wa jɛnɛya ye maloya ko y'an ka dugu la bilen n k'o de ye tɔgɔtigi yɛrɛ ko a kun ka kɛnɛ a bɛ walitaw ta an ka ca a bɛ npogotigiw ta o ma k'an ka dugu kɔnɔ fo salamu aleykum kɛra priorité don min na dugu kɔnɔ fo a ye jalamugu don denmisɛnninw kunkolo la don min na aw b'an sɔrɔ an ɲɛ réseau in de kan yan ne tɛ taa nɔfɛ dɛ n ko a b'an sɔrɔ an ɲɛ réseau in kan n'a ma hakili sigi n'a ma k'a kɔnɔ ko a ka jinɛw nalen don fa bɛ don a la yan nɔ a y'a hakili sigi dɛ a sera kɛnɛ minnu kan ne y'a fɔ a ye n ko dugu kɛnɛ tɛ yan yan tɔgɔ de ye ko cɛbɔ kɛnɛ ni min b'a dɔn bɔ i ka kelen de warakara ne ko ten a banna j'ai lancé le défi à tous les citoyens de Koula le commune rural 54 villages n ko ni min bɛ se ka kelen sɔsɔ bɔ i k'a sɔsɔ ni min bɛnba don cogo f'i ɲɛna silamɛya la i k'a fɔ ne ma ko Koula n'a dugu bɛɛ lajɛlen a tɛ sabali wa minnu ni silamɛya sera Koula o du dɔnnen do koyi minnu ka mɔgɔkɔrɔbaw silamɛlama sera Koula n k'olu dɔnnen do
bamanandenw ka bɔ kɔmɔturu an sigilen ɲɛna ngo bamanandenw mɔkɛw ka bɔ kɔmɔturu an sigilen ɲɛna ka tila ka n'u sigi bi k'an ka dugu ta k'a kɛ manamana kan fɔ ye an ɲɛ b'a la diɲɛ bɛɛ bɛ ka taa ka Mali to wa Mali komini bɛɛ bɛ ka taa k'an ka komini de to k'a ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko n'aw ka priorité tɛ misirijɔ ye ko mandaraso sojɔ ne ko a ma n ko tu murr ne tigɛra la n ko a bɛ min y'an faso ma dugu ma a ka bɔ a k'o de fɔ ne ɲɛna bani n'a ye bɛɛ kalan mandarasa la ka bɛɛ kɛ hafizul kuranɛ ye a bɛ mun ɲa dugu ma minnu y'u denw kalan a ɲɛ b'a résultat la bi Amadu Kufa n ko halala de don maliyɛn den de ye komi ne ni e cogo a ye min kalan ka da la ka sɔn min ma a bɛ ka baara kɛ n'o de ye faso kɔnɔ aw dɔ bɛ se ka bɔ ka sɔsɔ ko silamɛ tɛ wa n'i y'a fɔ i da la ko kafiri don n'a ma taa kula ci kelen nɔfɛ i k'a fɔ ne ma cɛ a tɛ sabali sa he cɛn ko a tɛ sabali a ka miiri a ka tasi a k'a dɔn ko maaya ye hakili de ye ni hakili tɛ foyi tɛ yen nɔ aw caman bɛ pan ka moroke la n ye n kala ye takiya ɲuman k'a kala se laati sa la a ka salamu aleykum yɛrɛ o jɛlen tɛ hali bi aw baden de bɛ ka kuma fɛ aw sinji de bɛ ka kuma fɛ n ko a bɛ k'an ka du ci a y'a ci kunu k'a ci kunna sini a bɛ fɛ k'a ci bi ne bɛ k'o ta k'o yira o la aw kami hali bi ko mɔsumaro ka fatɔkɛ bɔra mɔsumaro ka fatɔkɛ bɔra fatɔkan de don a tɛ bɔ an ka sɛbɛn k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n ko yan de ye réseau kan n'a ye tigiya daluya k'a bɔ k'a da hɔrɔnya ni danbe la kuranɛ ala ye nkalon minnu tigɛ ye n ko ne kan t'o ma n ko jaburu ala ye nkalon minnu tigɛ ye ne mago pa paga t'o la o ta i ka taa n'o ye n'i dar'o la o y'i ka hakɛ ni o bɛ min ɲɛ i ma ɲɛnamaya kɔnɔ o k'i ka du kɔnɔ yen nɔ mɛ n'i bɛ bɔ fasojɔ kɛnɛ kan kuma gɛlɛn fɔ kɛnɛ kan n ko kuma kɔrɔw fɔ kɛnɛ kan ka don tulo kɔrɔ la n'i bɛ bɔ k'i jɔ n'i ma bɔ ni daluya ye n'an y'i to yen ko bɛɛ ye nkalon ye an t'i nɛnɛ an t'i buruja wa an t'i gɛn mɛ an b'a gɛn de fo ka taa jɔyɔrɔ hɔrɔn kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan fadenya kɛnɛ kan Mɔsumaro ka kunfin kɛ manga do kula ka don a ka kutuba filɛ a ye nin lamɛn a ka gɛrɛnw na n ko a ka nin lamɛn tew kunna an n'a musow n'a denw a k'a fɔ ko han ka baga dɛ ko a kɛra fɛn min ye ko an t'a dɔn foyi t'a la a ma foyi kɛ a ye min ye hakili yɛrɛ ka sebaga ye a bɛ ka kuma ni o de ye sɔn de ma k'a fɔ k'o de ye mɔgɔya ye ne bɛ tɛmɛ ni mɔgɔ f'i ɲɛna e t'o dɔn ku la e sigilen b'o kan n ko n b'a f'i ɲɛna a ka du kɔnɔ e t'o dɔn ku la e sigilen b'o kan o tuma i bɛ sɔrɔ ka n'a dɔn de k'i y'i concentré min kan ko ja o ye nkalon ye ko tiɲɛ wɛrɛ b'o kɔfɛ o don kana taa kuranɛ kɔnɔ sa o ka ja i ma n ko linjina ka ja tawureta ka ja jaburu ka ja ne b'a ɲɔgɔnna 12 sɛbɛn ku la k'a ta ka d'i ma ni m'a k'i ye hɔrɔn kɛnɛ kan k'i daji tun kunkolo la kula ka denw a ye bɔ an ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ a ye bɔ an ka kɛlɛ yɛrɛ sanfɛ bamanankɛ mankan don min bɛ se ka jaabi kun labɔ ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ fo k'a fɔ ko ni jɛɲɛna ko a b'a hakɛ to kamɛti denw n nana n fa ka kutuba yɛlɛ mɛ kutuba in bi ta yɛlɛnen bɛ k'a di n ka dugudenw de ma a bɛɛ folen don hɔtɛp ne b'a dɔn ko hɔrɔndenw don ne b'a dɔn ko danbetigidenw don n ko ne b'a dɔn yɛrɛ dɔnnaw don maa minnu bɛ k'u yɛrɛ ɲini k'u yɛrɛ dɔn aw ma ne dɔgɔninw ye k'an dɔn réseau kan k'an ka ɲɔgɔn kanu ka bonya bɛɛ ta k'a ne sɛgɛrɛ ne ye mago ɲa minnu baw ye ne ye mago ɲa minnu faw ye ne taara minnu baw kɔɲɔyɔrɔ la n ko ne taara minnu baw ka siɲɛna kɛ n ko ne ni minnu baw ye tulonkɛ kɛ fɛrɛ la bi olu de bɛna ka n'u dafa ne cɛkɔrɔbatɔ la k'o tɔgɔ ye ko diinɛ ko kula bɛɛ lajɛlen aw dɔ bɛ réseau kan yan min bɛ diinɛ dɔn ka ne fa bɔ dɔ ka bɔ k'i bolo kɔrɔta kula ka den n ko ne ko aw kula ka denw ko don min bi yan dɔ ka bɔ i k'i bolo kɔrɔta kɛnɛ kan yan k'i dalen b'a la k'i tun bɛ kuranɛ de kayimu kitabulu larɛba k'i fa tun bɛ kula k'i b'a dɔn ko i b'a dɔn k'a tun bɛ kuranɛ dɔn ka tɛmɛ ne fa kan n ko dɔ ka bɔ i k'i bolo kɔrɔta ni cɛ tun bɛ kula o don a tun b'i suma cɛ min ma kuranɛ na o mɔgɔ 2 dɔrɔn don kula dugu kɔnɔ Bugasumu Traore Yuba Mangɛnɛ a banna n ko a banna hali a dɔgɔkɛ min filɛ Bajan bugu la Bajan ko k'ale tun bɛ leçon ta anw fa de bolo aw bɛna kuranɛ ko kuma de fɔ ne ɲɛna réseau kan aw bɛ kuranɛ ko dɔn ne b'a bɛɛ mɔkɛw tuubi cogo dɔn a bɛɛ a fɛn o fɛn filɛ dala manamana kan fɔ la kula kanu sanfɛ n ko ne b'a bɛɛ mɔkɛ tuubi cogo dɔn ko ne ye n yɛrɛ de ɲini ka n yɛrɛ dɔn olu taara ziiri min kala u k'u wasa dora
ne torantina koranto mɔgɔ musalakaw kan wa ne tɛ ka maasin nɛgɛ a bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye ko n bɛ ka dugudenw lafili dɛ n bɛ ka mɔgɔw lafili ne bɛ diinɛ min kɔfɛ u ma diinɛ dɔn mɛ a b'a dɔn diinɛ dɔ de bɛ ne ka ne sara ta diinɛ dɔ de bɛ ka ne fɛ ne ye n kalen bɔ kolo nin danbe la cɛ ka 20 tɛ ne kɔnɔ muso ka 20 tɛ ne kɔnɔ ne ta min ma taa nin kɛlɛ in na ne m'o sɔrɔ a la ne tɛ k'o ɲini a la wa o ɲinini nafa kisɛ kelen tɛ ne kan ne b'a dɔn ko ne ye min ye a la ɲɛnamaya kɔnɔ ni maliyɛn tora tan nɔ an ka jamanadenya de tɔ man jan bilen i bɛna an jɔlen de ye wale hakili b'an kɔnɔ quoi ne donna kɛlɛ la min kama a fa filɛ a ba filɛ wa n'a bɛ kɛlɛkɛ kun bɔ hɔrɔnden dɔ ka bɔ k'a sɔsɔ n'a tɛ kɛlɛkɛ kun bɔ n ko ne ko hɔrɔnden dɔ ka bɔ i k'a sɔsɔ ne donna kɛlɛ la nin de kama n tɛ tɔgɔ ɲinina n tɛ jɔyɔrɔ ɲinina a bɛ ka taa mɔgɔ mɔgɔ tɔgɔ don ta malika y'a bɔ ta karamɔgɔ karisa y'a kɛ tan karamɔgɔ ye bamanan don ta karamɔgɔ a kana baga mɔgɔw ma kana taa mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ fu n dɔgɔninw ŋana y'a hakili sigi n ye n kalen bɔkolo la a bolo kelen bɛ kuranɛ min na ne b'a a siɲɛ 3 sɛbɛ kula dugu kɔnɔ k'a yira an la n ko aw ɲɛ tɛ anw ka dugu la bi mɔgɔninfin n'a wolofa ka fara ɲɔgɔn na woloba ni wolofa olu n'u ka ga denkɛ n'a muso n'a ka ga o ma kɛ an ka dugu kɔnɔ fo misiri cayalen fo dugu priorité kelen sila maloku ye tuma min na ne ko kulakadenw a tɛ maloya n'a ka diinɛ ye hali bi n ko ne ko a tɛ maloya n'a ka diinɛ nin ye hali bi wa aw ka bɔ ka kelen fɔ an ɲɛna an bɛɛ nana sigi bamanan minnu kan tuma min na u tun b'u ka faso n'u ka bulonda kan n k'u tun b'u ka kɔmɔ bɔ u b'u ka ɲa bɔ aw ka bɔ ka kelen fɔ ne ɲɛna kula dugu kɔnɔ ko bamanankɛ dɔ n'a wolofa farala ɲɔgɔn na awɔ dugu kɔnɔ mana bonya maaw bɛ fara fara u bɛ sigi u b'u ka balimaya kɛ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ mɛ ka maa ni wolofa fara woloba n'a ka guwa o n'a a den tɔw bɛ ka tobili kɛ woloden fana n'a muso n'a ka du o fana bɛ k'a ka tobili k'a ka so n ko ma k'anw ka dugu kɔnɔ fo misiri kɛlen kɔ 2 ye fo dugu bɛɛ kɛlen kɔ salamu aleykum ye fo kɔmɔsu cilen kɔfɛ n ko fo an ka ɲaso cilen kɔfɛ o ma k'anw fɛ yen fo faso ni bulonda bilalen bamanan k'a fɔ ko tu bisimila ye don min na k'a tigɛra bɛɛ la ko k'i bolo kɛ arabu ka ala la o ma kɛ anw ka dugu kɔnɔ fo o kɛlen kulakaden aw bɛ ka taa kuranɛ jumɛn ɲini arabu bolo a tɛna an ka kula kuranɛ d'a ma n ko kulakaden halala mankan don sɔrɔ kula mɔ kula wa ne y'o dɔgɔfɔ 2 de ta jɔnya ko ne y'a ɲɛɲini n ka denmisɛnniya kɔnɔ fo ka taa n jɔ danbaga yɛrɛ la n ko a sɔnna cogo di ka maa 2 da dɔ ka dɔ kɛ jɔn ye aw hakili la ko kɛlɛ bɛ ne bolo dugu ma wa karamɔgɔ n k'u b'a f'i ye ko musa de ko ala nana kuma fɛ ale ka so o ka ala cɛkɔrɔba in kɔni min sigilen bɛ mɛlɛkɛ segin kama na laruso la a denkɛ jɔlen b'a kini bolo filɛ a ɲɛ bɛ barazago kɔnɔna na a bɛ to ka n'u ta k'olu kerun a yɛrɛ y'i kala a ka dolo la k'i kala a ka kalo la o waati danfɛnba tun y'ale bolo de ye ko n'a tun y'a dɔn ko satellite bɛ dan ɲɛ kala tun b'i kale satellite la ka sɔrɔ tile ma se karamɔgɔ i ti bɔ an ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ n ko yan tɔgɔ ye ko faso jɔ kɛnɛ kuma gɛlɛn fɔ kɛnɛ kuma kɔrɔ fɔ kɛnɛ ka don tulo kɔrɔ la o musa ko bila i kɔfɛ o n'a ka fa o n'a ka karamɔgɔkɛ ka kiti n'i y'o kala n'i m'i sɛmɛ ala la n'i k'i b'a tigɛ mɔgɔninfinya hakili kɔnɔna na n ko n'a ma tigɛra k'an daji to i kunkolo la i b'a fɔ tu i n'a dɔn o yɔrɔ de la ko ala yɛrɛ ye bagamanci de ka taa baga waliden ma k'a bɛna kɛ kafiri ye k'a sɔrɔ a ma kɛ kafiri ye e b'o ala ka kitiw tigɛ cogo dɔn n ko ɲɛ b'o n'a denw na a yɛrɛ mɔdenw de bolo karamɔgɔ i ti bɔ an ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ n ko yan tɛ duguma kɛlɛkɛyɔrɔ ye isa mani yɛrɛ dilan wa ngalo dara cɛ min na ko a ye kira ye un simple révolutionnaire a ka dugu tun minɛna romain de bolo k'u bila jɔnya la k'u tɔɔrɔ k'u kɛ ko bɛɛ ye cɛ wulila a ka révolution na a bɛ fɛ ka romain ka fanga gɛn ka b'u da la a kɛlɛ jara a la romain ye o tɔgɔ kelen de ta k'o dilan diyagoya la u ni namaratɔw dugu namaratɔw farala ɲɔgɔn kan k'o ye ala den ye k'o sɔrɔla ko ba tun b'o la ko fa t'o la e k'a fɔ ko ala k'o dɔ kɛ mali dugukolo kan bi ka den dɔ wolo ko fa t'a la avec test ADN n'a ma taa fa bɔ ba jeli b'a ba kɔnɔ ka n'a yiri la i b'a fɔ a ma ko karamɔgɔ fɛn min tɛ nkalon tigɛ o ye waati ye an bɛ ka kuma waati de kan
mamadu yɛrɛ mana sɛmɛntiya wa a ka kuranɛ kɔnɔ ko ale ka ala fana y'a fɔ a ye k'o kelen don ko nkalon foyi t'a la ko fa tɛ musa la isa la ko ba de b'a la k'a bɔra a ka nɔrɔ la k'a y'a ni fiyɛ mɛlɛkɛw de la jinɛw nana ni dɔra e m'a mɛn mamadu fana da n ko mamadu yɛrɛ de ye ala ba nin ye e tɛ ko in kalama e t'a ɲɛ dɔn karamɔgɔ ye hakili sigi an b'a ɲɛfin ɲɛna dɔɔni kɛnɛ kan gɛrɛ kuranɛ dɔnbagaw la i k'u ɲininka kuranɛ jigin ka yɛlɛ u ko haya ba wɔɔrɔnan nɔgɔn fɛ suran 100 ni suran 14 a fɔ karamɔgɔ kelen ye k'a kana ni suran kelen ye tubabukan ni arabukan na ka na da ɲɛ kɔrɔ yan mamadu fa tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ mamadu ba tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ n ko mamadu tun hakili la ko k'o bɛna to ziirinda ninnu ma ko ni waati kɛra kɔnɔ a tiɲɛ ma dɔn kɔsanamɔgɔw n'a fɔ ko o tuma ni fa tɛ mamadu la ba tɛ mamadu la o tuma mamadu yɛrɛ de ye ala ye ale muso tun ye mariyama ye olu ye isa sɔrɔ ale de nana bɔ musaya ka so n ko ala in ye mamadu yɛrɛ de ye ko ne bɛ mɔgɔ ninnu ka fɛn kalama kosɛbɛ karamɔgɔ ye hakili sigi a bɛ fɔ ɲɛna ya sigi filikan de don o ala min fɔra ɲɛna o m'a f'i ye k'a ma bɔ fɛn na wa ko fɛn ma bɔ a la k'o ye ala kodɔnbali ye danbaga min ye danni kɛ o ma bɔ fɛn na o de tun bɛ yen k'a sɔrɔ fɛn tɛ yen n ko fɛn tɛ yen don min na o de bɛ kɛ yen anw b'o danbaga dɔn mɛ fɛn bɔra o la an bɛɛ bɔra o de la olu ka ala de ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔra mɛ an bɛ danbaga min dɔn o de ma bɔ fɛn na mɛ fɛn bɔra o la n ko an bɛɛ bɔra o de la wa o de b'an bɛɛ kelen-kelenna na wa an bɛɛ kelen-kelenna ye o ɲɔgɔnna dɔgɔmanin de ye dugukolo in sanfɛ karamɔgɔ n k'i ka bɔ an ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ kana na mamadu ka publicité k'an ɲɛna yan nɔ mamadu de y'a ka ala n'a ka a ka fɛn bɛɛ a bolo a kuranɛ n'a mamadu n'a ala n'a kira n ko a bɛɛ y'a mamadu kelen ye e ma fɛn faamu wa n ko sigifilikanw de don ko ne bɛ kɛlɛ dɔn kosɛbɛ bɔ de an ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ karamɔgɔ kalandenw ka kalanden laban mankan don karamɔgɔ yan tɛ tulonkɛ kɛnɛ ye dɛ i sera kɛnɛ min kan i tɛ kuma ni hakili ye yan kana to karamɔgɔ ka bɔ k'i sɔrɔ yan koyi nkanaw bi yan dɛ nkolokotow bi yan nangarabaw bi yan nin nɔ kinaw bi yan kana to k'i sɔrɔ yan ni nin kumaw y'i da kɔnɔ dɛ sogere cun ka sumaya dingɛ bɛ ɲɛ n ko dingɛ bɛ ɲɛ i ka sogere tɛ se k'a pan n'a ko a b'a pan i bɛna jigin a kɔnɔ i bɛ kankari karamɔgɔ ka kɛlɛ jana ka sebagaya di ne bɛɛ lajɛlen ma ni min ye o tɔgɔ de ye ko hakili diɲɛ faamaden o kama an k'i ma ko kɛlɛ bɛ sanfɛ ka n'i kun kɔrɔta sanfɛla in ko tɛ anw kan bɛ maaya sanfɛla de ma faamaden min dalen bɛ ne de kun an t'a girinya dɔn an t'a sumaya dɔn an t'a kalaya dɔn n ko n'i y'o labaara o kɔfili o y'i ma wuruki de ye maa o maa y'o baara ɲɛnamaya kɔnɔ mirindi o mirindi y'o baara société o société y'o baara o kɔfili olu ma hɛrɛ de ye o tuma e tɛ un de dɔn wa i tɛ faransi ta bila cogo dɔn n k'u y'a bila Espagne cogo min na e t'o dɔn wa n'an ko k'a kɔfili ye wuruki ye n'i ma sɔn a ma bɔ i ka tigiya lajɛ an b'a yir'i la de karamɔgɔ kɛlɛ bɛ sanfɛ yan kojugu hakilitigiw mankan don ni kira banna an hakili don n ko ni nabi banna an hakili don ni waliju banna n ko an hakili don kunu tiɲɛ bɛ se ka kɛ bi tiɲɛ ye u ye min fɛ yen na mali la ko waliju 1000 waliju 2000 i tɛ taa waliju dɔ wele bi an ka tiɲɛ yɛrɛ ye kɛnɛ kan basakoronaw b'an da la dɛ n ko ɲɛ bɛrɛ minɛnaw b'an da la a ye taa ka waliju su kunu kɔnɔ n'u ye k'u ka ko dɔ k'an y'an ba ye ta karamɔgɔ k'an bolo to arabu ka ala bolo foyi tɛ se k'an bɔ a kɔnɔ a y'a bila an ka tɛmɛ minnu y'a bila kɛr'u ma hɛrɛ ye ka kɛlɛ jana nin ye ne ka président ye mon président an bɛ gardabu la chapeau bɔra k'a da ka woro tan da fura la ye k'an bolo 2 da dugu ma k'i fo i ka dɔgɔnɔdenya halalaya la k'i bolo to i bɛnbaw nɔfɛ kana sira foyi ɲɛ foyi tɛ foyi kɛ foyi tɛ se ka foyi bɔ yen nɔ ka jɛ minnu bolo b'an fɛ kɛlɛ la olu ka girin ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o kama n ko den bɛɛ bɛ fa dɔ nɔ de la n ko faw bɛ faw de nɔ na n ko siga t'a la sa ne ka président n ko n'i yɛlɛla sanfɛ kɛlɛ bɛ yɛlɛ o bolo kojugu k'u kana taa ye o t'a dɔn i mana danni kɛ i b'i mɔkɛ tannan sɔrɔ kuma min i bɛ jamakulu min y'i kɔ o bɛ caya i ma kojugu k'u ka da dugu ma yan bani a ko mamadu ye min fɔ anw bɛ se ka seereya min kan k'anw kamɛtidenw bɛ se ka seereya min kan mamadu yɛrɛ ka ala ye min fɔ ko anw bɛ seere o de kan a ko a ye mamadu ci arabu de ma a y'a ci arabu kan de la wa mamadu ka laseli kan ka kɛ arabu de ma anw tɔgɔ ma fɔra anw sen tara anw bolo tara ko fɔ jagoya anw k'an toduncogo kɛ mamadu toduncogo ye k'an ka fini doncogo kɛ mamadu fini doncogo ye k'an ka su don mamadu ka su doncogo la k'an tɔgɔ da mamadu balimaw tɔgɔw la k'an ka tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bila ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ k'an ka nafolo mugu cɛ ka t'o di mamadu n'a denw ma o k'o don dulɔ la diɲɛ ɲɛfɛ
ka seli ka ɲɛsi Mamadu ka dugu ma ka seli Mamadu ka kana ka daka ko n'an sara don min na ko Mamadu ka mɛlɛkɛw bɛna ɲininka arabukan de la k'u b'a ɲininka k'an ka diinɛ tun ye jumɛn ye an b'a fɔ Mamadu ka diinɛ ko an dalen tun don joona ko Mamadu ka kiraya ko an bɛ k'a seere ye wa ko an yɛrɛ y'a seere k'u b'i sama yɔrɔ bɛɛ ko ka taa muso 72 d'i ma président ko an ko maliyɛn denw ma ko fana dira k'a sɔrɔ arabu ma ba sa la dɛ ko sinon ni arabukɛ kɔni sɔnna ko a ye min di ko ale denmuso don k'o don ko n'u ma arabu ka ala jɔlen minɛ k'a kantigɛ u ɲɛna k'u b'a fɔ a ma ko kalandenw man ka don kana jɛgɛ bɛ jira fara an ka karamɔgɔ ta kan Mamadu yɛrɛ ka ala ye min fɔ ko anw bɛ seereya o de kan Mamadu min cira musow ma Mamadu min cira musoko la Mamadu min ka ɲɛnamaya kɛra musoko ye muso kɛra Mamadu min ni fata ye kɔni a ka ala jɔlen ɲɛ o ale ɲɛna ko ni min bɛ se k'a sɔsɔ k'o ka taa Bugari kala o ka Tabari kala o ka Aisha révélé kala k'o ka Abdul Dawudu kala k'o ka Adisa bɛɛ lajɛlen kala u bolo kɛlen bɛ Adisa min na u bɛɛ y'a seereya k'a fɔ ko Mamadu ko muso de kɛra a ni sababu ye o musoko kelen o kɛlɛ de ye Mamadu n'a dɔgɔkɛ n'o ye Ali ye a tun bɛ ka min namara k'a b'o k'a ka a ka successeur ye o ni Mamadu furumuso Bakari denmuso min dira a ma san 9 ni Mamadu su wulila ne terikɛ ne badenkɛ k'e k'i den d'a ma san 9 bɔ i k'a fɔ an ɲɛna fasojɔ kɛnɛ kan i bɛ sɔn wa n ko an bɛ k'i ɲininka nk'i bɛ sɔn wa den min bɛ sɔn ma o ye den minnu ko Mamadu ka bon n'u fa n'u baw ye a y'olu dabɔ fasojɔ kɛnɛ na a y'olu minɛ ka t'u sigi u mɔmusow kɔrɔ k'u kuma yɔrɔ man ɲi yan ko min bɛ ka fɔ k'u hakili yɔrɔ bɛnnen tɛ k'a lamɛn fɔlɔ k'u ka taa k'an yafalen don olu ma olu tɛ kɛlɛ ɲɛ k'olu k'u sen bɔra ko an k'u ma de cɛman bila ka Mamadu kɛlɛ musoman bila ka Mamadu kɛlɛ Mamadu ta sera an ka dugu ma ka se an ka duw ma ka se an ka jamana ma o tuma ko an t'a dɔn ko minnu y'u sigi an dala bi an wolodenw an ka worotamusodenw olu de bɛ k'u sigi an dala bi ko diinɛ ka bon n'olu faso ye ko n'olu sara don min na k'olu ka fasoko banna olu ni diinɛ de bɛ se ala ma ko an b'u ɲininka ko ala ka dugukolo ye yɔrɔ jumɛn ye min tɛ Mali ta ye n'an bɛ se ka t'u su don yen nɔ ko n'u sara ko an na t'u su don yen ko ka bɔ k'a f'u ɲɛna ko foyi man bon faso ye n'i ko min bɛ faso sanfɛ k'i ma faso ntanya de ou bien i ma faso bila ko n'i ye faso nafa dɔn ko n'i ye fɛn bila a sanfɛ ko hɔrɔnya ni danbe bɛ tigɛra ko an ko k'u ka bɔ u k'a fɔ an ye ko Mamadu ta de sera an ma an tɛ k'a kɛlɛ gansan Mamadu min ni tora muso kɔrɔ a ka ala jɔlen ɲɛna ko n'o Mamadu kɛra ala min ka ciden ye k'u ka bɔ de ko ala cogoya fɔ an ɲɛna an b'a faamu cogo min na an tɛ mɔgɔ nɛni an tɛ mɔgɔ buruja wa an tɛ mɔgɔ jigin ni i ma baga ma an bɛ ɲininka min na n'i sera k'o jaabi ka d'a kan anw ye bɛɛ yamaruya an ka kɛnɛ kan ko bɛɛ ka bɔ k'i ka hakilina defan mɛ n'i b'a kɔkɔrɔma don a kɔkɔrɔma don ni tigiya de ye daluya min bɛ se ka yira diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan karamɔgɔ y'o de f'u ɲɛna k'anw sigilen bɛ y'o de kan a tɔ ziiri da kan k'u k'o fɔ muso n'u denw ye to tasa kunna ko n'i bɔra k'an sɔrɔ réseau kan kɔni i yɛrɛ de y'i yɛrɛ se yan k'olu tɛ sa k'u k'u ka kutubuli bayaniw de wele ka na ban nin u n'an k'a minɛ ɲɔgɔn da kɔnɔ u b'a dɔn de k'u sigilen bɛ min kan ko nkalon sigilen nkalon kan a tɛ ka foyi wolo faso kɔnɔ ni nkalon tɛ o tuma aw ɲɛ taara wa u ye télévision bɛɛ ta otage la ka média bɛɛ ta otage la faso filaw kɔlɔlɔ kɔnɔ bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don a ye ko bɛɛ ta ka taa nɔrɔ walimɔgɔw la an ka dɔ fara a yɛrɛ jurumu kan hali jɔnya min b'an ka jamana kɔnɔ depuis diɲɛ lawale bi u filɛ k'a fɔ ko tubabu de fana bɛ k'o financer maliyɛnw cɛ a tɛ maloya sa nga tɛ maloya bi Haidara y'an ka président ɲuman minɛ ka bɔ an da la Bamoro cɛ min ye usine 9 jɔ san 8 ka sɔrɔ k'i segin faso da la ka Faransi juguya don maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bɛn ale fa ka minɛni de ma Mali yɛrɛ bɛɛ t'ale fa dɔn Mali bɛɛ ma ale fa nafa dɔn Mali bɛɛ t'ale fa nafa dɔn ko f'an k'ale fa ka kɛlɛ de kɛ ka muru ni bese ta ka tubabuw cɛ tigɛ parce que u y'ale fa minɛ ka t'o faga kaso la anw b'ale fa ka kɛlɛ kɛ mun na anw y'ale ka duden de ye a sigilen t'a da la a ɲɛ t'a la wa karamɔgɔ fɔ k'u ka bɔ an ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ ko wolofindenw man ka don wolofin hakili bɛ minnu kɔnɔ ne dɔgɔnin i bɛ fɛ ka dan sago dɛ ne hakili la ne bɔra ka e ka mɛnkan jaabi kana dan sago ni ne b'anw n'an bila ɲɔgɔn na anw tɛ mɔgɔ gɛn yan anw tɛ mɔgɔ gɛn mais anw fana tɛ denmisɛnnin fɛ minnu ye wajuli lamɛnnaw ye quoi n'i sera i ta kɛ lamɛnni yɔrɔ anw bɛ mɔgɔ de fɛ min yɛrɛ b'a dɔn quoi
awɔ i y'a faamu an m'a f'i ye n ko danbaga tɛ yen mɛ an ko Mamadu ye min f'i ye Alahu subhanahu wa taala o de tɛ yen o ma kɛ yen o tɛna kɛ yen nɔ n'i bɛ se k'o yira an na ni cogo min ye k'i ka bɔ k'o de yira an na danbaga ko to yen ka n'u don ɲɔgɔn na fɛn kelen tɛ Mamadu ye mobili kɔrɔ de peinture k'a feere mɔgɔw ma mobili kura sɔngɔ na ne k'i ma k'i b'a fa tɔgɔ dɔn kuranɛ kɔnɔ i b'a ba tɔgɔ dɔn kuranɛ kɔnɔ wa tɔgɔ in bɔra yɔrɔ min an b'a dɔn danbaga tɛ o kama a bɛ ka bato min fɔ an k'i ma ko bamanankan tɛ bato kɔrɔ ye ko an ka tugu fɛn de la fɛn min b'an se Ala ma Mamadu ko k'a ka tugu fɛn min na a b'a se Ala ma i banna min na an ka dugu la nk'i banna an ka yirikurunba min na i banna an ka kabakurunba min na nk'i banna an ka maakɔrɔ kaburu minnu na i bɛ ka t'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ Mamadu ka dugu la peinture la dɔrɔn de e t'a faamuna quoi dɔgɔnin kana na i sigi k'i bɛ tulonkɛ kuma fɔ an ka kɛnɛ kan yan tɛ tulonkɛ kuma fɔ yɔrɔ ye n'i b'a dɔn bɔ n'a dalu ye i k'a yira n na n'i t'a dɔn i sigi k'i sen bɔ kɛlɛ la sinon fɛn b'i kin ya i ma sigi ni min ye dɛ Mamadu publicité kɛ yɔrɔ tɛ yan ye awɔ Mamadu min ka Ala m'a dɔn a kɛtɔ ka sogo poisonné dun Ala ma se k'o yira a la f'a dalen ko a nɛn kan a nɛn y'a dɔn tuma min na ko nin sogo in tɛ a cogo la sogo ye Mamadu ka Ala sɔrɔla k'a fɔ a ye o waati la ko poison b'a la o y'a sɔrɔ o y'a dun n k'o de ye Mamadu ni tigɛ a bɛ Bugari kɔnɔ a bɛ Tabari kɔnɔ a bɛ Awsa révélé kɔnɔ a bɛ hadisa saninen bɛɛ kɔnɔ Mamadu sara muso ko de la o mana kɛ Ala min ka ciden ye an ko k'i ka bɔ i k'o Ala de cogoya fɔ an ɲɛna o tɛ ji tigi ye o tɛ fiɲɛ tigi ye n k'o tɛ bɔgɔ tigi ye o tɛ tasuma tigi ye o tun t'a dɔn ko tile bɛ bin Faransi 22 heures n k'o tun t'a dɔn ko tile tɛ bɔ dugukolo yɔrɔ dɔw kan kalo 3 e b'o Ala jumɛn fɔra an ɲɛna bɔ i k'o kumakan ta i k'a yira an na dɔɔni kɔnɔ k'a fɔ k'o de ye fiɲɛ ni ji tigi ye e kan bɛ ji bɔ yɔrɔ jumɛn ma anw b'o dɔn ka tɛmɛ i ka Alaw kan ji bɛ bɔ dugukolo kan yan de ka taa sanfɛ ka segin dugukolo ma filen pa paga tɛ Ala pa paga bolo sanfɛ k'a bɛ ji nati karamɔgɔ tulonkɛ dabila an tɛ tulonkɛ kuma na yan sabali an b'i deli quoi sabali i sigi an tɛ denmisɛnninw fɛ minnu ta ye wajuli lamɛn ye ten wa sami na wa ta na ka lamɛnni kɛ ten ka labato kɛ o den tɛ anw bolo yan i hakili sigi yan an y'o de f'i ye hakili sigi yan a bɛ ka faamu ne hakili la nin yɔrɔ kan ka faamuyali bɔ ye ne dɔgɔnin PDG n seri i ka nin mɛn kan nin ma mɛ n dɔgɔnin i k'i hakɛ to n bɛ n'i ɲininka kuma dɔ la a fɔ cogo la a denmisɛnnin kuma don mɛ n'i y'a lamɛn i bɛ mɔgɔkɔrɔba kan sɔrɔ a kɔnɔ quoi i tulo dayɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ e ye maliyɛn de ye wa kelen an bɛ ka kuma kan min na nin n'an ko a ma bi ko bamanankan k'a sɔrɔ bamanankan tɛ kan 4 de don arabukan ni marakakan ni kakɔlɔkan ni bamanankan de faralen don ɲɔgɔn kan ne bɛ k'o fɔ an bɛ ka nin kan min fɔ nin i b'a mɛn ka ɲa wa n k'o f'i la filanan i mana kɛ nasɔn o nasɔn ye i bɛ yɔrɔ min na bi i sigilen bɛ Mali de kɔnɔ wa ou bien i famana Mali ma kosɛbɛ de a fɔ saba n'i sigilen bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ est-ce que i ye ka denmisɛnninya kɛ ka mɔgɔkɔrɔba to i kɛrɛfɛ i ni min tun bɛ baro kɛ wa Mali kunun n'a bi kan ni dɔ tun bɛ baro kɛ o fana ye ɲininkali wɛrɛ ye i bɛ fɛ ka na fɛn min lasama fɛn min lafasa fɛn nin i yɛrɛ b'a dɔn wa i ka danaya de sigilen b'a ka ten wa ou bien i ka limaniya i y'a sɔrɔ du kɔnɔ n'i ma kɛ diyagoya don i tɛ to di i tɛna dumuni kɛ i n'a to bɔlɔn kɔnɔ dumuni na i donna na ten de wa ou bien i yɛrɛ ye ɲɛɲinini de k'a la k'a dɔn a sera aw ka du kɔnɔ cogo di a sera dugu kɔnɔ cogo di a sera jamana kɔnɔ cogo di wa a sera wolofina yɛrɛ kɔnɔ yan cogo di i ka ɲɛɲinini sera o ma wa n dɔgɔnin ɲininkali ninnu denmisɛnninama don mɛ a lamɛnni hakili ye ta i kan jaabi i fɔlen don n dɔgɔnin n y'i ka mɛnkanw mɛn a bɛnna ma a diyara n ye ka d'a kan mɔgɔ min y'a yira hɔrɔn kɛnɛ kan ko ne t'a dɔn n bɛ fɛ ka ɲini k'a dɔn o mɔgɔ kan k'o dɛmɛ k'o yɛlɛ mɛ o ko an ma bamanankan na ko basa de bɛ jukɔrɔma don n'i ye ntori jukɔrɔma don cogo o cogo a dɔn fɛn tɛ a tɛ se ka yɛlɛ dɛ a fili de ka taa fili baji cɛmancɛ la babaw o de ka d'a ye o mana tɔɔrɔ cogo o cogo o de y'a dɔn yɔrɔ ye ni hinɛ b'i la n'i ye basa dɛsɛlen ye o sugu o bɛ yɛlɛ ka taa yɔrɔ ɲini a yɛrɛ la o y'o fana dɔn yɔrɔ de ye
ne dɔgɔnin silamɛya min filɛ i b'a fɔra cogo min na an caman bi kɛnɛ kan yan an sɔrɔl'o de la k'an ka ɲɛnamaya k'o de kɔnɔ k'o de cuguba k'o de dɔn k'o dɔnna kari ka sɔrɔ k'o ta ka t'o fili ɲama na ka taa an ka baara la nka n'a ma fɔ ɲɛna fɔ cogo la i hakili bi min ye ni i y'a ɲɛfɔ dɔɔni kɛnɛ kan komi dɔɔnikɛlaw bɛnna dɔɔni dɔ kan k'o f'i ɲɛna ko n'i ye ntori ta k'a bila jisuma na k'o jisuma sigi ta kan o ji in bi kalaya ka ntori to a kɔnɔ a tɛ sa a tɛ sa mɛ n'i ye ji jalan sigi ta la k'a kalaya ka ntori ta dɔrɔn k'a fili ji kalama in kɔnɔ dɔrɔn a ni bi tigɛ a dɔɔni de don dɔgɔnin i bɛ taa dɔɔni dɔɔni i sera kɛnɛ min kan yan nɔ karamɔgɔ bi aw bɛ sunɔgɔ ka n'a to ka kunu ka ne kɔni bɛ kɛnɛ kalanden ɲɛ f'i ye i bɛ se k'a faamu cogo min na dɔgɔnin kelen min kɔnɔna gan ni bɛɛ balannen b'o la ka n'i bala o la o tɛ balanko ye ko fiɲɛ tigi ye ala ye ni fiɲɛ tigi ye ala ye e ni ne bɛ ka miliyari de bɔ afiriki dugukolo kan don o don bi ka taa de tubabu ma telecommunication nɔfɛ o ye fiɲɛ ka baara de ye o tuma ni fiɲɛ tigi kɛra ala ye k'e ka sɔnni kara ɲɔ minɛ ka bila ye e ma nafa wɛrɛ y'a la o kɔfɛ dɔgɔnin e ko e bɛ kɛlɛ ɲa o ye kɛnɛkanda ye dɛ anw tɛ kuma dibira an tɛ dibira ko dɔn anw bɛ ka kuma min ka kɛnɛ ka don ya wa anw dalen b'a la danbaga min ye danni kɛ kelen don a y'an da kɛnɛ kelen kan ka hakɛ kelen de d'a ma e ye maa ye ne ye maa ye i tɛ se ka ne bɔra ne tɛ se k'i bɔra o tuma an ka kuma an ka dan maaya in de kan yan kuma i ka dan maaya ma dɔgɔnin ka d'a kan n'i k'i bɛ bɔ maaya kɔnɔ i bɛ tunu e m'a mɛn bamanankan na i yɛrɛ ka kuma hali n'i t'a mɛn ka ɲa i y'o mɛn maakɔrɔbaw da kɔnɔ ko dan tɛ diɲɛ na dɔgɔnin ngɔn bɛnbaw ye dɔɔni fili kuma kɔnɔ dɔɔni min bɛ se ka ta bi k'i waso n'a ye an ka kuma dɔrɔn na a ma sɛbɛ a tɛ tariku la mɛ i b'a lajɛ de k'a fɔ ko ja ko kalan de filila an ka kuma kɔnɔ hali université denw tun tɛ se ka min dɔn u k'i ma ko dan tɛ diɲɛ na bɔ i ka dɔɔni dɔ yira n na diɲɛ kɔnɔ min bɛ diɲɛ dan dɔn o kama arabu ala ma n'i ja farinya ko a bɛ diɲɛ wuli e k'a ɲininka ko a bɛ taa n'a ye min ale kan bɛ diɲɛ jumɛn ma anw ka planète terre wa o bɛ diɲɛ kɔnɔ i komi cɛncɛn den kelen talen k'o bila ji kɔnɔ o ko tɛ an kan t'o ma awɔ anw kan mɛ l'univers entière i b'a dan dɔn dan tɛ fɛn min na e bɛna mun wɛrɛ fɔ an ye o kɔfɛlan kan kɔfɛlan ko in to yen kuma i ka da kɛnɛ in kan yan nɔ n'i k'i bɛ taa kɔfɛ ni kɔfɛ karamɔgɔw y'i sɔrɔ yan nɔ a bɛna gɛlɛya ma i hakili maraw bɛ k'olu kuma lamɛn kuma i ka da kɛnɛ in de kan yan dɔgɔnin u b'i ɲininka ko e bɛ k'a fɔ ko danbaga ni ala tɛ kelen ye ko ala ye mun ye o y'i ɲɔgɔnna ye senni filatigi don i m'a ye n'u b'a tamasiyɛn yɔrɔ yɔrɔ u b'a tamasiyɛn ka taa maaya de ma o ye kan'o kɛ danbaga ye o fasanen don o jaasilen don o ye maaw ɲɔgɔnna ye o ko k'a ye maa dilan ka bɔ a yɛrɛ cogoya de la o mana kɛ danbaga min ye e ka to n'o ye anw bɛ min dɔn o ma kumafɛn tɛ kuma t'a ka hakɛ kɔnɔ ngɔni bɛ fɛ k'a dɔn dɔɔni kɛnɛ kan kalanjan tɛ sa kana taa université la kuranɛ bila bibulu bila i sigi dɔrɔn taa suguba la sini taa piliden 10 san i kana a bila basigili kan i k'a pese a mana kilo kelen d'i ma a don tɔrɔsi la i k'a mɛnɛ k'a ban a b'o i k'a bɔ tugun i ka taa bila basigili kan a b'o kilo kelen de d'i ma garamu kelen tɛ bɔ a la ɔ fɛn min bɔra pili la ka taa e b'a taa yɔrɔ dɔn wa c'est ça on appelle énergie wa danbaga min ye danni kɛ gɔnɔmi de don énergie de don o de bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen na i bɛ ka vérifier ni min ye mɛ n dɔgɔnin dugu min denw sigilen don ka mangoro turu ka mangoro tɔbɔtɔ k'a kɛ sɛdenw na k'a kɛ badenw na k'a kɛ misidenw na o kɔrɔbalen kɔfɛ an ko an bɛ taa mangoro dun na mangorotigi ko an k'an sigi ko mangoro tɛ dɛ ko lemuru de bɛna bin ka bɔ a sanfɛ an ko k'o kɛnɛkanda ye jumɛn ye ko ala dɔ bɛ se k'o kɛ dɔgɔnin ni ala min b'a kɛ i t'a kɛ dugu ye i t'a kɛbaga ye i t'a bɛ to ɲ'a mɛn de la anw tɛ ka baro kɛ ni i y'a mɛn tigiya tigilamɔgɔw don daluya kɛnɛkanda n'i bɛ se ka bɔ ka ala yira an na jira cogo wɛrɛ la min ka bon ni nin ye bɔ i k'o ala fɔ an ye tan k'o dɔn arabu ka ziiri ko tɛ dɛ i hakili b'a ye ka tɛmɛ nin kan cogo min na an k'i ma ko énergie don gɔnɔmi don awɔ a bɛ danfɛn bɛɛ la wa i y'o sɔrɔ yan de i bɛ taa k'a to yan de
ino flash tita o dambaga yoro do de ni tita hakili tita iyo soro dugukolo in kaya i bɛ taa k'o to yen o dan ye u bɛ kɔfɛla de f'i ye a fɔ k'u ka ɲɛfɛla f'i ye bani n'i y'a u ɲɛfɛla ɲininkali k'u la don o don i bɛ sɔn u ka maloya ma e k'a f'u ye dɔrɔn k'an bɔra cogo di i b'a dɔn o don k'u tɛ paga kalama na kamɛti fɛ an b'a f'i ɲɛna n ko an ni kuma ma da an ni fini ma da an ni sojɔ ma da n ko an ye nin bɛɛ kala dugukolo in sanfɛ yan kuma bɔra mankan de kɔnɔ mankan bɔra ŋunuŋunu kɔnɔ a taara danbaga ka mankanw na k'a dilan k'a kɛ kuma ye ka na sɛbɛnniden dilan n'o ye e bɛ se ka tigɛ i bɛnbaw la cogo di n ka cɛ n k'i bolo kɛlen bɛ fɛn o fɛn na bi olu ka fɛnw don n ko a sunyana de so mana teliya cogo cogo ni dɔ ma bi ko i bɛ taa ka dɔ to yen nɔ an karamɔgɔ ye nin fɔ an ye professeur Moribo Gindo e bɛ se k'o sɔsɔ wa bɔ i k'i jɔ kɛnɛ kan n'i bɛ se k'o sɔsɔ i k'a sɔsɔ so de don a bɛɛ bɔra farafinna yan dɛ kana tigɛ i yɛrɛ la n'i tigɛr'i yɛrɛ la i bɛ da dangaden dɔ la kana tigɛ i yɛrɛ la dɛ e yɛrɛ de y'a bɛɛ ye fɔlɔ a bɛɛ kunkolo ye e yɛrɛ de ye n'i y'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ dɔrɔn i tununna kan'i bɔ a kɔnɔ dɛ n'i kan'i bɔ a kɔnɔ a dɔ ko mɔbili kelen don i bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ an bɛ taa wa an bɛ se yɔrɔ ɲuman na sira ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ o danbagaw sɔrɔ ɲuman kɛ i ka ɲuman fɔ i ka juguman to ɲɛnamaya kɔnɔ a banna karamɔgɔ bɔ i ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ duguma kɛlɛkɛlaw di yan kan'a to karamɔgɔw ka kunun k'i sɔrɔ yan bɔ i ka kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ hotep kalandenw bamanan karamɔgɔ filɛ n ko bamanan karamɔgɔ filɛ mandenka den halala min ma tu k'a cɛ wa a t'a cɛ ayi nbamuru tɛ min yɛlɛma marifakisɛ t'a bɔ a nɔ na n ko kayi ka den filɛ ne balimakɛ filɛ ne sinji filɛ ne teri filɛ n ko ne karamɔgɔ filɛ ne jɛɲɔgɔn filɛ ne karamɔgɔ k'i fo ka woro tan da fura la ka ɲɔngiri ka bolo da duguma ye karamɔgɔ i folen don k'i fo i ka cɛsiri la wolofina ye k'i fo i ka cɛsiri la i faso ye ba maliba k'a fɔ k'i yɔrɔ bɛnnen don i ni n'i bolo nafolo n'i farisogo ko namara min dara faso kan ko fɔ an ka wuli k'a bɔ a kan kayi karamɔgɔ ayiwa tinkan ye k'a fɔ tinkan ye an y'an sen da i sen da nɔ na an yɛrɛ dalen b'a la k'a tɛ sira jugu kan ka d'a kan e y'a da minnu nɔ na anw y'a ye olu tɛ juguman kan o tuma karamɔgɔ ɲinini k'an ye hakili ka sebagaya la an bɔnnaw fana ka sen da an sen da nɔ na faso in bɛ bɔ a kɔnɔ a mɛntɔ yɛrɛ tɛ ne y'o fɔ an ka duguradenw ye n k'u y'u ka denmisɛnninw bila ka t'u bila duguma kalan min na u taara denmisɛnninw bila u ka mɛlɛkɛya de kalan ko kana an yɛrɛ ni minɛ n'a ye n ko a jaabi fila an bolo tubabu sen taara arabu sen taara bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan bi mɛ karamɔgɔ ni ko in ma fɔ a fɔcogo la a kana fɔ ni dusu ye a kana fɔ ni nɛnini ye a kana fɔ ni buruja ye k'a fɔ u k'a dɔn ko nin bɛ ka bɔ dusukun sanumanw na hakili kɛnɛmanw de bɛ k'a fɔ u ɲɛna u badenw don foyi t'an hakili la fo ka da la dɛ i mana denmisɛnnin bila dibira kɔni i y'a fɔ cogo min na n'i ye fɛn o fɛn fɔ k'o b'o sɔrɔ o bɛ siran hali maakɔrɔ yɛrɛ mana taa dibira kuma dɔ la n'i ɲɛ tɛ ko la n'a fɔra ko wara donna dibi la i bɛ kelenna boli kɛ ninnu y'a minɛ ɲɔgɔn bolo de maa si tɛ se k'a sɔsɔ i m'a ye silamɛw de sigilen filɛ an dala mali la kelen ni fila ko ala ko kerecɛnw fɛ yen nɔ bi olu y'o yɔrɔ in jɔsi ka bɔ a la olu ko k'a bɔra hakili sanu de kɔnɔ mɛ ko ala da i t'o mɛn kerecɛnw da u tɛ ko ninnu tiɲɛ dɔ sa wa n k'o yɛrɛ maloyara a la zifu ye namara min dilan ko musa k'u ka taa musa ka taabolo ta k'a lajɛ o y'a sɔrɔ u bolo kɛlen bɛ an bɛnba minnu na ka cɛbakɔrɔ minɛ ka t'u kɛ ɲɔgɔn kan u kelen kɔ ka ko dɔn olu ti dɔwɛrɛ sɔrɔ u tun ye olu ka ɲɛnamaya danbe ka taa baganya de ma olu ni baganw de tun bɛ jɛ u ka taa musa ka kitabu kalan u k'a dɔn i tɛ foyi y'a kɔnɔ a kana se baganw ma mɔgɔ mana se bagan ma bagan senna o dagalen tɛ i bɛ kun ci i bɛ dafara i bɛ kɛ ta ko ala jumɛn y'o fɔ a ɲɛna kan tun bɛ jo ma ala tun bɛ fɛ ka ci in fɔ jo ye n ko kan tun bɛ a ka mɔgɔ minɛnenw de ma zifu ye mɔgɔ minnu minɛ n k'u kan tun b'olu de ma anw bɛnbaw forofin a tɛ k'o tiɲɛ dɔn an ka wuli ka taa wa n ko a tɛ k'o tiɲɛ dɔn an ka wuli ka taa wa
iyo ne b'aw ɲininka fɔlɔ sisan groupe nin sanfɛ aw yɛrɛ yɛrɛ aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mɔgɔ yɛrɛ de min bɛ ka kuma ten